kalo tile 20 san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ nin wagati in na an ka bɔlɔlɔkanna la n'o ye YouTube ye ani maa minnu bɛ k'an filɛ direct la nin wagati in na Facebook o kanna la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin sanfɛ ayiwa ne balimaw aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ jamana bɛ lahalaya min na nin wagati in na a dogolen tɛ maa si la Mali kunnafoni ma an farala ɲɔgɔn kan an bɛɛ lajɛlen bɛ na hakilina di jamana ale taabolo kan k'a sababuya kɛ coup d'état min ni a kɛra kun dɔ de y'a kɛ fɛn dɔ de ɲɛna ani fɛn dɔ ma ɲa bari fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ k'a tiɲɛna minnu ɲɛna an bɛna olu fɔ minnu ma ɲa an bɛna olu fana fɔ n'a ma ɲa ka fɔ fana ko an ka jamana ɲɛma ale ka fanga sugusugura ayiwa kun min y'a kɛ n'an y'an da di o la an bɛna an ka hakilina fana fɔ jamana in a bɛ se ka ɲa cogo min na ka sababuya kɛ anw minnu ye siniɲɛsugu ye jamana in siniɲɛsugu ye anw de ka kan ka an fɛla fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi a ka gɛlɛn ka sababuya kɛ coup d'état n'a kɛra jamana kɔnɔna la jamana tɔw u b'u kɔ don an ka jamana la n'o kɛra anw minnu bɛ jamana kɔnɔna la anw de ka kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka furukufuruku dabila ɲɔgɔn kɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ Mali in ye anw de ta ye taayɔrɔ wɛrɛ tɛ anw na ni Mali in tɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de hokumu kɔnɔna la Mali kunnafoni.net kamalen jolen 2 bɛ n bolo ni wagati in na ni olu bɛna jɛ ka baara in ni ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ ale fɔlɔ o ye an b'a daminɛ kiniyan fan fɛ fɔlɔ ale ye maa min ye sa ale tɛ maa dogo ye ale ye Yusuf Mɔktar Tarawele laka don ba i ni ɲankuma an bɛ foli lase an lajɛlibagaw n'an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ayiwa sa numanya fan fɛ sa maa min bɛ n bolo kɔrɔ ale ye Cɛwi Adams Konate Cɛwi somɔgɔw bɛ di balimamuso Ayisa i ni ɲankuma diyara n ye ka an kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo k'o waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko salam u ye foli laminɛ bɛɛ lajɛlen ye foli laminɛ ayiwa nin wagati in na sa an bɛna an ka baara an bɛna o daminɛ an b'a daminɛ ni fɛn min ye sa an b'a daminɛ i la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan jamana kɔni an bɛ se k'a fɔ ko jamana ɲɛma tɛ an bolo sisan mun de nana ni coup d'état in yɛrɛ ye fɔlɔ an ka baara daminɛ ni o ye coup d'état in mun de nana ni a ye e yɛrɛ fɛ Aïssata baasi tɛ coup d'état in a kɔni ma bali ne la sabula ka d'a kan k'a daminɛ depuis mouvement 5 juin mɔgɔw ye wulikajɔ daminɛ Mamadou Dogo n'a ka jama depuis olu ye wulikajɔw daminɛ bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko c'est à dire que nin ye nin fanga in kɔni yabalen ye quoi sabula a jateminɛ k'a fɔ nin jababa ɲɔgɔnna tɛ se ka bɔ mɔgɔ si kama k'a fɔ ko i ka tila k'i ka fanga kɛ k'a ban k'a sɔrɔ ko ma bɔ a la quoi. Moi je pense que coup d'état in kɔni a ma bali ne la voilà. ayiwa Cɛwi n bɛna e ka fanfɛla la e yɛrɛ hakilina la mun de nana ni coup d'état in ye an ka jamana kɔnɔna la balimamuso je pense que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana ye bɛ se k'a fɔ ko dudu mara dutigi alors donc ça veut dire que ni mara tagabolo n'o o ma sinsin ka ɲa il va de soi que furukufuruku bɛ na du kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye bon dutigi yɛrɛ ne ko a ka dutigiya a ɲininkali tɛgɛw la wa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ɲɛma kɔrɔ an bɛ se k'a fɔ kɔrɔ parce que awɔ jamana ɲɛma kɔrɔ ka sababuya kɛ a ye walan sɛmɛ an ka cɛkɔrɔba min ye Ibrahim Boubacar Keïta maliyɛnw bɛɛ lajɛlen je dirais même à 77% bɛɛ ye a kanu k'a fɔ ko ale de bɛ se ka Mali bɔ bolo la lakana sira kan kalanko sira kan baarako sira kan a n'a ɲɔgɔnna caman bon a ka mandat fɔlɔ kɛla sincèrement sans trop peut-être être analyste mais sincèrement avancement foyi si ma kɛ aussi la sur le plan sécuritaire c'est le chaos donc an bɛ se k'a fɔ l'insécurité bɔla nord la ka sinsin cɛmancɛ la ka tila tun fana ni Mali mumɛ bɛ insécurité bɛ yen bon aw yɛrɛ ɲɛ b'a la kalanko kɛrɛbɛ tɛ depuis déjà san 2 san 3 an ka denmisɛnw o sigilen bɛ so tɛ taa u tɛ kalan kɛ bon an yɛrɛ ɲɛ b'a la k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka mara kɔnɔ an ma deli k'a ye an ka min y'an y'o ye parce que
dɔgɔtɔrɔw furakɛlaw u ye grève dɔ kɛ yan ne bolola o grève ɲɔgɔnna ma kɛ maa minnu nin tola la dan t'o la bon ɲɛ b'a la a tɛ se ka fɔ n'i ko k'i bɛ da don a la an bɛ sini sɔrɔ ni sigiyɔrɔ na bon Malamacɛ bɔla k'a fɔ Ba bɔla k'a fɔ on peut dire que le déclic min yɛrɛ kɛla sababu ye nin ko bɛɛ vraiment précipité la o kɛla mouvement de 5 juin min nana fana jɛkulu min nana sinsin ka kɛ sisan mouvement de 5 juin et le RFA le rassemblement des forces patriotiques donc olu ye bɔli fɔlɔ min kɛ le 5 a kɛla diɲɛ bɛɛ ɲɛna a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Mali la a jamaw bɔla o ko jamana ɲɛma wala an sɛmɛ parce que an tɔɔrɔla an seginna jamana vraiment bɛ yɔrɔ min na sisan on ne sait plus où on va o ma kɛ o kɛla bon jamana ɲɛma ma se ka a ka yafama a ma se ka hakili sɔrɔ k'a fɔ ko a bɛ jamaw lamɛn ka se ka jamaw lasigi ka solution sɔrɔ o kɛla situation ye min man diya bunahadamadenw ye o mouvement wɛrɛ kɛla o kɔfɛ bɛɛ y'a ye le 19 juillet c'était encore plus que ça c'est-à-dire n bɛ se k'a fɔ ko maa minnu bɔla olu cɛyala ka tɛmɛ 5 juin bon mouvement min fana ni kɛla kɔla la bon je pense que kow cɛyala ɲɔgɔn kan quoi et donc c'est l'accumulation de tout cela comme on le dit tantôt c'est la goutte d'eau qui fait déborder le vase donc Surasu bon i ko Surasu ye jamanadenw de o o ko ne tɛ se k'a fɔ ko coup d'état d'abord je parle d'un soulèvement populaire une insurrection du peuple malien minnu bɔla k'u ka dusukasi jira k'u ka nisɔngoya jira bon Surasu ye fɛn suguya dɔ ye c'est-à-dire que o tɛ se ka sigi fana ni ka sigi ten k'a fɔ ko oui n'an wulila k'a fɔ ko an tɛ o b'a fɔ coup d'état non c'est pas un coup d'état c'est plus ou moins o y'a fɔ ɲama ils sont venus pour éviter que le Mali ne sombre dans un chaos parce que ɲɛ b'a la k'a fɔ ko le mouvement de 5 juin o ka ɲɔgɔn ye laban o ka point de presse a ne voilà qu'il y aura 2 jours de caravane sur l'ensemble du territoire. Une semaine. En particulier à Bamako. Et suivi d'un grand rassemblement à la place de l'indépendance et qui sera suivi par ce qu'ils appelaient un sitting. Bon, et Reboula, nous bêtons de la Nyona. Ok, donc je pense que c'était prévisible. Donc, jateminaw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmakɔrɔ i n'a fɔ an bɛ se ka fɔ ten tɔ cogo min na k'a fɔ ale sigikafɔ boloda nka sigidafɔ caman kɛra ani maaw ninnu ma se ka bɛn fɔ la donc ne bolo o de nana ni ko in yɛrɛ yugubali ye kosɛbɛ nka an bɛ se k'a fɔ fana ko finitigiw ye min fana kɛ o fana fisayara ko la k'a sababu kɛ n'a ko tun tora tan jamana tɔ tun bɛ sonsori de ka taga a fɛ an bɛ taa ɲɛfɛ hali bi sisan tiɲɛni kɔni o kɛra a bɛ ɲɛ cogo min na an bɛ jɛ k'o de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna sisan yala aw minnu filɛ nin ye aw ka solution ye jumɛn ye walasa jamana in bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogo min na bon comme i y'a fɔ cogo min na c'est à dire tiɲɛni kɛlen kɔrɔ don quoi parce que an ye san 7 de kɛ tiɲɛni na n'i y'a ye bi jama wulila k'a fɔ ko président ka taga ɔkɔli ko o ma ɲɛnabɔ an ka sécurité o ma ɲɛnabɔ an ka furakɛliw kɛnɛya o ma sabati dunkafa ma sabati bon ale yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw dɔrɔn de fana tun bɛ k'u ja ka tɔw to yen o ye tiɲɛni ye o ye tiɲɛni c'est-à-dire tiɲɛni de kɛra quoi k'a fɔ ko sɔrɔsiw wulila ka fanga minɛli min kɛ o tɛ tiɲɛni ye o tiɲɛni de kɛra olu de nana ka na tiɲɛni labɛn sisan nɔ donc pour que ka Mali kura créer comme i y'a fɔ cogo min na c'est-à-dire solution ye mun ye ne bolo a bɛ fɔ minnu ma politique mɔgɔw sɔrɔsiw minnu ye fanga ta ne bɛna kuma kelen f'u ɲɛna u k'u janto politique mɔgɔw la Mali politique mɔgɔ ma ɲi dɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan mɔgɔ minnu ye fanga sugu in kɛ u ko politique mɔgɔw ka na fanga bɛ lasegin olu ma parce que olu tɛ se ka fanga u tɛ se k'a gérer donc a bɛ lasegin u ma o diyagoya mais Mali politique mɔgɔ de man ɲi a bɛɛ tɛ dɛ Mali politique mɔgɔ camanba de man ɲi mais a bɛɛ tɛ parce que u ye politique k'an bolo min ye sonyɛli yurugu c'est-à-dire que n'i nana fanga la ka ban kɔni non e b'i ɲɛsin i yɛrɛ de ka poche kɔnɔna ma nkalontigɛ ma famille d'abord c'est-à-dire que mɔgɔ k'a daminɛ 91 la ka n'a bila fo 2020 na bi politique mɔgɔ fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi n'i ko k'i bɛ sɛgɛsɛgɛli k'a bɛɛ kan i b'a bɛɛ minɛ k'a datugu o de la k'a daminɛ depuis 91 fo kana bila bi la maa o maa k'e de da donna Mali ko in na nin wagati na u bɛɛ ka bɔ yen
a bɛɛ ka o de bɔ ye yen solution fɔlɔ-fɔlɔ yɛrɛ n bɛ Ahan. fɔ k'o de fɔ awɔ k'a daminɛ 91 la ka n'a bila fo 2020 na bi mɔgɔ mɔgɔ ye i da donna fanga ko Fangako in la. na ayi k'a fɔ ko bɛɛ da se ka bɔ a la parce que dɔw ye ɲuman kɛ o parce que i b'a dɔn politique ye min ye quoi bi in na bi i n'a fɔ sisan nɔ an bɔra régime kɔnɔna la nin ministre dɔw y'a jira k'a fɔ ko régime y'u bali ka baara kɛ o ministre dɔw welela ministre dɔw ko non karisa ne ye donko fɔlɔ kɛ ne ka ɲi ten ne bɛ c'est à dire komi ne tɛ se ka n ka baara kɛ e bolo kana ne ta mɔgɔ wɛrɛ ɲini Olu y'a ɲumanw ye. ministre dɔw y'o fɔ tiɲɛ wa nkalon Tiɲɛ. bon politique mɔgɔ bɛɛ ma ɲi tɛ mais a camanba de ma ɲi u caman de tulun don parce que u nana ni politique ye 91 ka n'a fɔ ko bon non ni politique nana an bɛ don alijinɛ an b'an to duguma c'est à dire sukoromugu de bɛ jigin an kan neige bɛ jigin Mali la bon olu tɛ quoi politique ye mun ye k'an ka jamana fɛngɛ ala ye Mali c'est à dire Mali yɛrɛ kɛlen don jamana ye bi jamana min na yɛrɛ wala mina fɔ k'i bolo fila da k'i ka kun parce que tellement que Mali jiginna an ka capitale t'a la gitɔrɔnw man ɲi fansi de man ɲi wa c'est à dire maliyɛn yɛrɛ tellement que maliyɛn politique mɔgɔ yɛrɛ ye ɲagamini kɛ fo ka tila ka maliyɛn yɛrɛ fana tiɲɛ n bɛ fɛ ka fɛn dɔ fɔ fana ka fara o kan ni tuma bɛɛ kabini démocratie nana an ka jamana kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ Alpha Umaru Konare kelen dɔrɔn de y'a ka mandat ni ka o ban sinon a tɔ bɛɛ lajɛlen anw de ye u lawuli donc o siratigɛ la sisan a tɛ se ka kɛ ko politique mɔgɔw bɛɛ man ɲi yala anw yɛrɛ tɛ an yɛrɛ ɲininka anw minnu ye jamana kɔnɔdenw ye Acheta a bɛɛ tɛ se ka tiɲɛ o n bɛ fɛ ka fɛn min fɔ a bɛɛ tɛ se ka tiɲɛ o a bɛɛ tɛ se ka kɛ politique mɔgɔ n'i y'a ye politique mɔgɔ tiɲɛna ka se yɔrɔ dɔ la jamana kɔnɔden yɛrɛ b'a la o Acheta an yɛrɛ b'a la Acheta est ce que an yɛrɛ t'a lajɛ comportement min bɛ an yɛrɛ la an yɛrɛ ka dɔ bɔ o la non Acheta n'i nana n'o sira ye fanga marali ma daminɛ 91 la o fanga marali daminɛna depuis 1960 Modibo Keyita ninnu nana parce que Modibo Keyita tile la an m'o ye mais u b'a fɔ cogo min na a tɛ si la ka fɔ k'i bɛ sonyali kɛ o bɛɛ tun b'i ka u b'a fɔ cogo min na maliyɛn population i b'i ka dingɛ misɛnninw de ka d'a la i b'a labɔ ni mɔgɔw nana ni fanga tigilamɔgɔ nana sɔrɔ e ka dalala ma labɔ u bɛ kabako da i kan tiɲɛ wa nkalon o ma fɔ wa n ko tun bɛ kɛ fɔlɔfɔlɔ wagati babako tun jɛlen don même si c'est à dire fanga o la i ka mɔgɔ bɛ fanga la n ka mɔgɔ tɛ fanga la t'a la i b'a ta fanga ka dabolo de ma diyagoya la parce que n'i m'a kɛ i bɛ yɔrɔ min kabako bɛ da i kan an nana Musa Tana se o tun ye sɔrɔsi fanga ye mais i bɛ tugu ka sonyali de kɛ o c'est à dire n'i minɛna yɛrɛ quoi hali k'i yɛrɛ faga o ka fisa i ka minɛ bolo la quoi depuis politique mɔgɔ depuis a fɛngɛ nana population jajɔra fanga la kelen population jajɔra fanga la kelen bon mɔgɔ fɛn bɛ dun Mali de la mɔgɔ bɛ mɔgɔ faga ka fɔ ko n ka somɔgɔ bɛ sanfɛ Mali de la mɔgɔ bɛ mɔgɔ ka wari ɲagami parce que n somɔgɔ bɛ sanfɛ parce que i somɔgɔ bɛ sanfɛ o de b'i jagala k'a kɛ o mais est-ce que ni kabako bɛ da i somɔgɔ ka sanfɛ yen nɔ fa t'i la ka fɔ k'i b'a kɛ o donc n bɛ fɛ k'a résumer c'est à dire ni sanfɛla tiɲɛna quoi dugumala bɛ pɔrɔkɔtɔ de taa kana t'o la quoi ni sanfɛla tiɲɛna dugumala bɛ ci ba parce que kelen bi bi na bi ne polisi e ye policier ye bi polisi dɔ ka t'i tɛgɛ da député ou Mali mɔgɔba dɔ tɛgɛ kan n'i ma fasi i bɛ bɔ polisiya la o y'a nɔgɔya mais n'i ye polisi tɛ a k'i den réglé dun est-ce que a bɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan i b'a yiri den na k'a fɔ ah bon n'i ye manamana ko kɛ b'i minɛ k'i ɲaga foyi t'i bɔ a la o ma kɛ o mais bɛɛ b'i da i somɔgɔ de kɔ kan donc jamana ɲagamina ten to c'est à dire n bɛ fɛ ka mun fɔ démocratie faamuyalibaliya de nana ni jamana yɛrɛ bɛ ɲagamini ye ka bɛɛ kɛ yɛrɛsogokɛla ye ka bɛɛ kɛ kumabakɛla ye ka bɛɛ kɛ mɔgɔ nasugu dɔ ye quoi ka maliyɛn yɛrɛ de tiɲɛ foyi tɛ jigin maliyɛn jeune yɛrɛ kunna an k'a bɛɛ tiɲɛ ou bien n ka kɛ millionnaire ye bi san parce que jamana ɲɛmɔgɔ m'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ma correction ta en base c'est à dire que bɛɛ bɛ k'i da i den kɔ kan bɛɛ bɛ k'i da i muso kɔ kan bɛɛ bɛ k'i da i somɔgɔ kɔ kan jamana tɛ ɲɛnabɔ n'o sira ye o. o ye ka hakilina ye o ye ne ka hakilina ye pour que ka jamana kura dilan sisan nɔ fanga de b'i jɔ a jɔyɔrɔ la fanga k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ni mun ye manamana ko kɛ mun mana mɔgɔ faga ɲagili min kan ka da i kan k'a fɔ ko ne de ye coup d'état kɛ n den tɛ bɔgɔ k'a fɔ ko ne de bɛ fanga la bi n den tɛ nɛni n muso tɛ nɛni o ka bɔ a la n kɛrɛfɛ mɔgɔ tɛ nɛni o ka bɔ a la cɛ o cɛ n'i ye manamana ko kɛ k'i minɛ k'i k'a kɔnɔ il faut que Mali ka changer ten quoi ɲagili tɛ yen quoi hali mɔgɔ minnu ɲagina bi mɔgɔ fɛn tun bɛ régime tɛmɛna tan mɔgɔ fɛn tun bɛ kaso la a bɛɛ ma labila bi i y'a jɔ a bɛɛ t'a ka so bi mais o bɛ nafa ɲa
président dɔ nana ka n'u sigi k'olu tɛ dutigi malo président dɔ ko a dosina bɔsi ka aw ka fɛnkɛ bɛ n bolo ka tiroir kɔnɔ n'a y'a fɛ n b'a fɛ. n b'a kɛ tan. politique t'o ye o jamana de ye jamana de ye bibi in na Mali bɛ Afrique de l'Ouest jamana bɛ duguma bi a bɛɛ. sisan ne bɛ nin ɲininka kuma kelen na e yɛrɛ fɛ sisan jɔn de bɛ se ka Mali mara e ka proposition ye jɔn de ye. bon ne ka proposition ye mɔgɔ min mɔgɔ tilennen maliyɛn si tɛ mɔgɔ min dɔn hali ni maliyɛnw b'a dɔn o b'a dɔn tigitigi karisa tɛ sɔn nin ma karisa n'i ye yuruguyurugu ta o mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛ yen n'i ye yuruguyurugu ta ka karisa sɛgɛrɛ a bɛ kabako da i kan o ɲɔgɔnnaw n'o pilier 10 ɲɔgɔnna sɔrɔla sa k'o bila gouvernement de transition kɔnɔna la Mali b'i tilen wa mɔgɔ mɔgɔ ye suɲɛli kɛ ka tila k'a bɛɛ lawuli a ye nana ka wari ye pour que ka Mali kura jɔ. a kɔni miliyari minnu n'olu bɛ miliyari minnu talen bɛ milliards de 200 milliards de 9 milliards 18 milliards tellement que miliyari bɛ dun Mali kɔnɔ an y'a kɛ miliyɔn ye ko tellement que miliyɔn ka misɛn sa Mali gouvernement bɛ miliyari de dun mɔgɔ kelen bɛ se ka miliyari 20-30 foyi tɛ bɔ a la donc o bɛ se ka dun tile kelen u k'u dɛrɛ k'u minɛ k'u sɛgɛsɛgɛ u ka na n'a ye hali ni mun taara ka t'i ka banque fɛn bila Suisse Amérique u ka taa bɛɛ bɔ ka na n'a ye ka Mali kura jɔ fɔlɔ filanan ye min c'est à dire i b'a dɔn Mali ye fantan jamana ye quoi parce que munna an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de ye Mali kɛ fantan jamana ye sinon miliyari de détourné jamana o jamana o tɛ fantan jamana ye dɛ. o tɛ fantan jamana ye o t'a yɛrɛ kɔrɔ. an ka ministre ninnu k'a daminɛ an ka ministrew la ka jigin député ni fɛn ninnu Mali kura min daminɛtɔ filɛ nin ye k'a bɛɛ sara jigin. a kan ka kɛ ten. k'a bɛɛ sara jigin ka mobili ba san ni bɔnba fɛn ninnu bɛɛ dabila parce que nin bɛɛ ye tiɲɛni nin ye quoi. ani voyage langolo ni avion kirikiraba tan ni manamana ko quoi il faut k'an ka ɲɛsin Mali ma ka Mali kura dilan quoi ka nin ko ninnu bɛɛ dabila pour que Mali kura bɛ se ka jɔ cogo min na Mali mago b'o de la bi bon ko kuma ma ɲi da kelen na ne bɛ n jɔ an fɔlɔ. ayiwa Cɛbi n bɛ taa e fanfɛla la e ka solution ye jumɛn ye Mali kura jɔli la. Bon, solution, je ne pense pas qu'on puisse parler de solution parce que Malawi Abola Kamil, je pense que c'est ça. Parce que seguir charia de dos. Tu comprends un peu? Il y a ça ok. Tu sais qu'à fouiller l'île. Il y a pas moyen voilà. C'est depuis l'avènement de ce qu'ils ont appelé co-démocratie, le libertinage, il y a ça ok. Bon, ma cité Djamana Charia bateau. C'est ça d'abord, c'est ce qui est grave. Donc à Bola Kamil, je pense que c'est ça. Il faut un chef d'État. Je dis bien un chef d'État, je ne dis pas un président de la République. Un chef d'État, un homme d'État, un homme de charisme. Parce que dans le Kamanga depuis la nuit des temps, le Mali fut, c'était pas le Mali, c'était l'Empire manding. Depuis Sundiata Keita, il y a eu la charte de Kouroukanfouka. N'est-ce pas? En 1325, au lieu de la constitution folle dans le monde entier. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que la charia qui s'est aussi Maoukanka Minou bateau. Il y a eu 44 articles. Ni voilà au Kumukono. Donc je pense que c'est ça. C'est ça. Donc tant qu'il n'y a pas de loi, et on regarde dans d'autres pays, quand tu as regardé le Ghana, Jerry Rawlings là, il a fait l'exemple. Il est venu, il a tapé fort, les mentalités se sont redressées. On a vu le cas au Rwanda. Paul Kagame, il n'a pas les Amata sans fait. Non. Ama Marfata Maokama, Ayadamna Ayrel la follow. Il a été respectueux vis-à-vis des textes et lois et son entourage, ses ministres et tout le monde. Donc la société est obligée d'être comme ça. Si tu ne fais pas, on te tape là-dessus. Donc je pense que ça, c'est le fondement. C'est le fondement. Et puis après, maintenant, le reste, on verra. Et je pense que ce qui est encore intéressant, parce que quand tu regardes l'histoire de l'humanité, situation de crise majeure, Mali, situation mina. Ça, tout de suite, ça fait un déclic. Il y a une prise de conscience individuelle et collective. Bon, au lieu de Mali, c'est-à-dire que la population bela yeni, benya bessis en nyamaola. Donc, désormais, Mali kuna. Et que parce que tu sais qu'on te regarde comme ça, même niveau à Dominique, il va dans niveau de quoi. Donc, à tes comme à Fognam Massissan, et ben y en a tout le on mange là, on mange avec les pieds, tout cela.
Donc je pense que vraiment, il n'y a pas d'autre solution que d'appliquer les lois et d'être respectueux vis-à-vis des lois. Ne hakilina de b'o ye quoi. Hakilina ɲana. Ba mi ka kuma dɔ fana sɔnji la o ye mun ye o de ye an ka ministre ninnu ministre ba ninnu ni a député ninnu ni a président dɔ ka bɔ bɛɛ sara la sara ka jigi fɔlɔ ka sababu kɛ n'i y'u yɛrɛ dɔw sara ye a bɛ dɔ ka san 10 balo bɔ kalo kelen sara donc ni dɔ bɔra ministrew sara la ani dɔ ka bɔ an ka ministrew la an ka ministre ka ca ministre 20 ni kɔ a ministre yɛrɛ a département dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ 30 ni kɔ 20 ni kɔ wa ɔhɔ a département dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ u bɛ san don a la ka bɔ nafa foyi t'a la u kɔni bɛ sara ta donc o département dɔw yɛrɛ olu bɛ se ka emploi dɔ créer o ko sari n'i y'a jate ka jateminɛ bien vrai que c'est bien i ka diplôme ban mais n'i y'a olu ka baara ta k'a jateminɛ u ti cɛncɛn cɛ u ti kabakurun ci u ti lɔgɔ ci fanga la c'est à dire ka di ko e nana de k'e ka jamana de régler e yɛrɛ sara yɛrɛ o bɛ se ka fantan dɔ bɔ nɔgɔ la o ye fantan dɔ ka jagokun ye i m'a ye bi maliyɛn bɛɛ kɛlen don jagokɛla ye ɔkɔliden kɛlen don jagokɛla ye c'est à dire bɛɛ de kɛlen don jagokɛla ye parce que jago de ye derrière recours ye quoi wa o de tɛ ka ɲa bɛɛ bolo alors jago yɛrɛ fɛn bɛɛ ka gɛlɛn Mali la et puis mi yɛrɛ ye Mali yɛrɛ problème ye f'an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ɲɛna fɛn bɛ yen n'a bɛ dilan an ka jamana kɔnɔ fɛn bɛɛ bɛ sɛnɛ Mali kɔnɔ yan a tɛ se ka san an fɛ Mali la yan jaba tɛ se ka san sukaro kɛrɛbɛ tɛ malo bɛ ten a dun bɛɛ dɔ bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔna la munna an tɛ an yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw n'an ka fɛnkɛ yɛrɛ valoriser an fɛ yan fɔlɔ n'i y'o o fana ta k'o jateminɛ Aïssata n'i ko ko bi fɔlɔ régime minnu tɛmɛna n'i y'a ta k'a jateminɛ Aïssata fantan tɛ se ka sɛnɛ kɛ Mali la parce que n'i donna a domaine kɔnɔna la i bɛ sɔn ka boli i bɛ juru ta i bɛ coron quoi donc ne e taara ka taa juru ta i y'i ka sow bila i ka i ka du i ka derrière i ka du de i ka du bila juru la pour que ka taa sɛnɛ kɛ o sɛnɛ ko n'o engrais so n'o o jisɔngɔ ko doni mana da i kunna mais ne e ka o sɛnɛfɛn bɔra e fana se k'o feere da ɲɔgɔn na parce que n'i y'o feere da ɲɔgɔn na i ka so bɛ taa kɔlɔlɔ fɛ de est ce que y'a faamu c'est à dire n bɛ fɛ ka mun fɔ jari jamana in marala ka bɔ 91 la ka n'a bila jamana in ma mara maracogo ɲuman de la quoi maracogo ɲuman de ma kɛ quoi démocratie fo ka kan ɲɛ yɛlɛ ten quoi ɲɛ yɛlɛ dɔ kɛra quoi c'est à dire dɔ kɛra quoi parce que mɔgɔ ni ye c'est à dire réseau de don quoi mɔgɔ mana na famaya la dɔw nana famaya la i t'a sɔrɔ hali moto tun t'u bolo mais bi u yala mobili da ka gɛlɛn ni jamana yɛrɛ ayi n'i yɛrɛ kɔni n'i da donna faso baara la dɔrɔn kalo ka jan tile dama dɔrɔn i y'a ye ala i b'a miliyɔn fu ta ten tɔ pour rien i tɛ fu i tɛ n'i y'a dɔw ta yɛrɛ n'i y'a dɔw ɲininka yɛrɛ e bɛ ka miliyɔn ta par mois e ye nafa jumɛn ɲɛ Mali ye foyi k'i da dɔrɔn ka téléphone ba ci ouais bon ni marché bɛ yan fɛ dɛ ni fɛn bɛ yan fɛ dɛ cɛ bon i bɛ ni marché in di n ka karisa ma quoi o la i bɛ ni pourcentage in ta quoi bon voilà a mana marché sous-traité ko ani n'u ye mɔgɔ min minɛ k'o datugu a ye ni miliyari dun a ye ni yurugu u bɛ e minɛ k'e datugu nafa jumɛn b'i datugu n'i ye mɔgɔ minɛnen ka datugu n'i ye mɔgɔ minɛnen ka datugu miliyardɛriw la Mali la i bɛ taa sɔrɔ i ye janfa de i ye ɲɛmɔgɔ dɔ de janfa o ye dibi kɔrɔ k'i datugu a banna n'o tɛ ne yɛrɛ fɛ ni mɔgɔ min ye jamana nafolo dun yanni i ka minɛ ka t'i datugu i ka bien dɔw ka saisi dɔrɔn a banna a ka kɛ ka jamana fɛn dɔ dilan e bɛ minɛ ka t'e datugu o miliyari dunna ka ban walima hali n'a ma dun yɛrɛ a bɛ sɔrɔ i ka compte dɔ kɔnɔ a ka saisi jamana ta de don quoi mais e bɛ minɛ ka t'e datugu nafa jumɛn b'e datuguli la foyi ka taa an k'an sigi dɔrɔn k'a fɔ karisa bɛ datugula karisa datugula nafa jumɛn b'o la k'i datugu ka t'i bila i bɛ sɛ dun i bɛ sɛ dun kɔrɔ wa n'u datugula u bɛ bonya ni datugula u bɛ bonya ko ye repos de datugulen ye repos de Mali la yan miliyardɛri ka datugu mais i bɛ la repos de la o i datugulen don téléphone b'i bolo fɛn bɛɛ b'i bolo i bɛ connecté internet la o datugulen yan sisan kabini a daminɛ fo ka n'a bila bi la an bɛɛ y'a ye k'a fɔ cɛw de bɛ ka jamana in mara u bɛ ka dɛsɛ komi cɛw bɛ ka dɛsɛ jamana mara la yala o n'an bɛ changement kɔ an t'a lajɛ an ka fanga di muso dɔw ma wa mais o ye ne fana ka proposition ye an k'a lajɛ an ka fanga di muso bari ni cɛw dɛsɛra k'a ɲa a bɛ se ka kɛ solution bɛ sɔrɔ anw musow bolo i bɛ fɛ an ka jamana ka kɛ tontini ni tafekila ni bon tant que k'o to cɛw fana kunna tuluni ni jeudi ni arabani k'an ka conseil des ministres bɛɛ ka kɛ araba bien donc en fait je pense que comme Aïssata ko an ka a to an balakaw bolo on va essayer ayi on va essayer parce que mais on va essayer an bɛ fanga di musow ma attends c'est pas une affaire de jamana ni tɛ janko kan
jamana be diɲɛ kɔnɔ don oui et là n b'a dɔn k'a fɔ Mali ye Mali de ye laadaw dɔw bɛ yen an ka tabiyaw bɛ yen mais muso ye maa ye maa min ni a hakili bɛ ɲɔgɔn na ni muso bɛ se ka jɔyɔrɔ min fa k'a sɔrɔ n m'a fɔ ko a dɔnniya tɛ cɛw la a dɔnniya b'o la mais a jogo t'o la i y'a faamuya b'a la parce que ko bɛɛ ye jogo de ye ani ŋaniya dɔnniya tɛ o mais an y'a ye jamana caman na musow y'a jira k'a fɔ ko elles sont capables de gérer. Quand ils vont me dire non, c'est pas la même chose, comparaison n'est pas raison. Quand je prends l'Allemagne, Merkel, elle le prouve à plus B. Tu vois que les Allemands, ils n'ont pas ôté fait qui boulevard. Hein? Ah oui, parce que elle est comme ça. Elle est droite. Oui. Non, je viens. C'est pas une affaire de Tchéoui. Aïe. Tu as dit que. Parce que Eba Douane. Non. Ami Mali Allemagne. Mali kono anchite Dunaye. Ilo. Aïe. Parce que même Mali kono anchite Dunaye. Mali kono anchite Dunaye. Anga Mali ko be togo mina bi e ba ton tigi. Wallahi ni anga jamana nyemoya. C'est-à-dire e check. Faut ibna namda kuma la quoi. Ibna to sa muso ibna na blana. Mais pourtant où est dun jogo de parce que Mali muso ya ira ka fo de c'est-à-dire que aleti barakela quoi. Aïe. Non, et Malien aïe. Non, non Malien muso aïe. Non, faut pas dire Malien muso parce que ni comme Malien muso, yo bebla. Aïe. Kulu kono. Beto. Oui. Beto. Voilà, on parle pas de Malien muso c'est Malien muso mbe wula afamba ou quoi. Afamba Malien muso famba mbe. Mais tchao ye muira. Ka hein? On tchela ka on isla ka muira. Non. Ay do irao. Ay muira. Parce que ministre Messi muso balaw. Mais ni tchao desela parce que aya fo nyama. Ministre anga ta jate mogo ka ministre muso ye yambi. E tchewi. Anti de duna ça. Mogo kera ministre muso ye jamana ye kona no. E ku ga ko do fota ka ku ye feba ti ko do la tanto. Et Feba oui mouillé. Feba mi, chaiman baro il ma iga ministère qu'on a là. Mais attends. Excuse-moi. Excuse-moi. Ebrala Moussoma. Ebrala Moussoma. Je ne suis pas le défenseur des femmes. Je m'excuse, mais j'ai dit que soyons rationnels. OK? C'est pas des débats de passion, des débats de Anga Djamanina, des débats de Mousso, c'est pas ça. C'est-à-dire qu'on fait des approches qui sont normatives parce que amé Djami Konobi ani Konote Kelly. Ya famille bala. Parce que ne yɛrɛ jati na dɔw kɛ k'a ye k'a fɔ m'a fɔ muso bɛ dɛ mais n'i ye muso tan ta minnu ye kalan kɛ ka ɲa i y'a faamuya bala o ka responsabilité n'i ye responsabilité confiée o la o b'a kɛ ni client ye o b'a kɛ vraiment sincèrement tagaɲa o b'a kɛ ni o hakili ye mais n'i ye cɛw ta cɛw ka kow ka ca ale b'a ɲini fɔlɔ ale ka se ka muso duuru ko entretenu ka se ka tu vois il a dit il veut tellement pas paraître voilà donc je pense que bon voilà donc ni tu es baroé non ayi joyi c'est pas non ne na lo kuma de quoi ka fo ko ne be ka malien muso descend te mais malien muso ma fo ngo abere mais malien muso ni ata temps amu be so nga kalan ya fo ka aka kalan banga ka diplôme mina bulu ateti me fla est-ce que afam ato be do buka kalana ban me buka kalana ban tugumna e che ba do ne baba do en fait be plateau ga ma do o buka kalana ban tugumna mais mule parce anga dala be mule parce que mule na noé anga système manhuna c'est-à-dire anga système anga mais c'est muso ce système changer ayi muso be se ka changer mais no muso de bolo du et il faut ça non e ka diplôme bi bolo e ba tigi e ma kalanke i ka nga redoubler i bi ta ka tiga directeur fe no a bo karsa yama ka na passer erreur du baro tigi ma kalange ne directeur ko da yire la en ala che bon est-ce que anga baro anta ka aya ka bore no me kana ni erreur to ko na la ko donc be fa mu fi na me fa la de kam di anga malien musuma surtout ndo ni ko muso bunu be activité la parce que akara to jamana shin na ma en état me fa mu inu fe c'est-à-dire ou facilité beaucoup na quoi parce que facilité de malien muso ko la ka quoi facilité ou facilité beaucoup na quoi mais c'est auto non ça mais ba malien muso kana tchefé fa chiffre ka foko muso te che charité muso nege mais ni nege na to i re ba isi ya jete mine
c'est-à-dire même si ka ne yɛrɛ ma kuna woloni ne yɛrɛ ka taɲɛ pour que k'i bɔ ko dɔw la. Mais Neko, ce dont tu parles, c'est une continuité. Parce que muso bɔra so de kɔnɔ. Muso bɔra so de kɔnɔ. A ma bɔ so kɔnɔ. Donc ni o ma waliya o ma hakilina min don den na so kɔnɔ muso dɔrɔn tɛ dɛ. Tout est l'éducation. C'est une question d'éducation. C'est pas fait de muso ka bɔ muso ka bɔ. Muso c'est pas autre chose, c'est des normes. La femme malienne est égale à l'homme malien. Point terminé. Non, s'il vous plaît. Non, s'il vous plaît. Non, s'il vous plaît. Non, sosol côté. Non, sosol côté. Sosolité ou. Sosolité, c'est la réalité. Même bara. Ouais. Je ne me fais qu'à m'info. La question reste posée. Yala ni cɛw dɛsɛra a y'a di anw musow ma anw fana ka a lajɛ a bɛ se ka kɛ jamana in bɛ ɲɛ anw bolo an bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan. An bɛ tɛmɛ o yɔrɔ kan parce que an bɛna ban bi aw tɛna jɛni a ya fanga ka di anw muso ma n'a dun dira anw ma anw bɛ se ka min k'a la aw tɛna se k'o k'a la donc n'aw dɛsɛra a y'a to anw bolo anw b'a ɲɛnabɔ. Ayiwa wagati in tɛmɛna an y'a ye an bɛna taga yɔrɔ min na sa o de y'a ye M5 ka mouvement kɔnɔna la. Awɔ kan ka wagati sera nka an bɛ teliya ka nin yɔrɔnin fɔ M5 ka mouvement kɔnɔna la fo kana taa se coup d'état don ma an y'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ye waleya mun kɛ an ka faba kɔnɔna la u ye mɔgɔw ka butigiw dakari ka mɔgɔw ka sow dakari ka taa mɔgɔw ka minɛnw labɔ yala o aw yɛrɛ fɛla y'o ya. Bon o ko in kɔni tɛ ko ɲɛnama ye. Parce que u ye station dɔw kari. Awɔ o ko in tɛ restaurant dɔw dakari. O ko in tɛ ko ɲɛnama yɛrɛ de ye c'est à dire o ko in a ko dɔw kɛra ne yɛrɛ sen kan mais ko ɲɛnama yɛrɛ de tɛ quoi mais toujours an bɛ ɲangili bɔ ka bi an jamana mara an ka marabagaw de kan quoi parce que marabagaw yɔrɔ la est-ce que o ye marabaga ko ye. O marabaga ko ye dɛ. Ayi. Non parce que n'i ye jamana bila désordre fasugu dɔw la denmisɛnninw tɛ ka se ka kalan kɛ délinquant de bɛ caya o zone de bɛ caya o bingalikɛla de bɛ caya et puis bi na malien jeune dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ marifa b'u kunna o y'a bɔ min parce que u ma kalan kɛ bon c'est à dire jamana bɛ pétrin kɔnɔna la quoi. A tɛ jamana o jamana bɛ pétrin kɔnɔna la bandi de bɛ caya délinquant bɛ caya y'a donc o ye c'est à dire esprit min i lamɔna ni esprit min ye joint ni fɛngɛ i bɛ t'o de appliquer hali ye champ d'u ma bi u bɛna y'an bɛɛ ci san i y'a ye cogo di o tɛ quoi. Ka kuma sɔn ji la c'est que tu sais l'homme est le fruit de la société l'homme est le fruit de son environnement parce que a y'a fɔ ɲama tu penses que si les autorités avaient mis en place les conditions de création d'emplois, de formation, d'éducation. Je dis pas que bandit n'a que jamana kono, ça manaka nyao nyama mao kacha anchela. Et puis quand il y a un mouvement de colère généralisé, it's ka mo canaliser o. Bebe bona aklinane. Ça c'est clair. Amaka an fait tout près wa. Aklan fait le jour du mouvement, mais dis donc l'immeuble tapo al miseni rematoi. Non, miseni matoi ma koroba la démission va là frigo de donc na clim de donc non mais tu peux pas leur dire non mais ce que vous êtes en train de faire c'est du vol parce que olu aklinana jamana ka warde. Tu as vu un peu c'est la mentalité qu'ils ont et tu peux pas les en vouloir donc on peut pas dire oui oyeminga kan ou bien oyeminga magne mais ça dit que les causes à effet tunali karim gaso yachi yayi donc bon maintenant ko i bina romina i kana donc les causes à effet systématiquement c'est ce qui provoque des situations à la conquête de Ay wa nga wakati alibi kasi yala kuma laban jumɛn bɛ aw fɛ yan nga bon an bɛ foli lase an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini fɛ dɔrɔn k'a fɔ ala ka Mali basigi ala ka hakilina ɲuman da anw ma ka sigi k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ɲɛna Mali politique mɔgɔ ma ɲi dɛ u k'u janto la o de tun bɛ ne bolo ka fɔ. Ok, ne kɔni bɛ se ka min fɔ a y'a fɔ ɲɛma an b'a ɲini an ka tenutigiw ye minnu ye fanga ta o kana to an ka nimisa a kana kɛ a y'a ka coup d'état ɲɔgɔnna ye parce que o y'a fɔ ɲɛma olu nana fanga ko tɛ o nana tout simplement pour stabiliser o fait qu'il y ait une transition civile donc c'est à dire que fanga bɛ di civil ma ne fana bɛ min ɲini an ka politiciens bɛɛ lajɛlen o ka bolo di ɲɔgɔn ma maliyɛnw bɛɛ ka di bolo di ɲɔgɔn ma désormais flimi an sɔrɔ a ɲɔgɔnna kan se k'an sɔrɔ denmisɛnw fana ni jeunes fana ni an ka fara ɲɔgɔn kan Mali ka se ka kɛ Mali ye Mali ka se ka kɛ Maliba ye donc o wele kan de tun bɛ ne bolo k'a lase. Ayiwa sa Mali kunnafoni.net jabaranin lajɛbɔ ni aw minnu fana tun bɛ k'an filɛ Facebook canal la direct la hakili la aw ye faamuyali sɔrɔ an ka bi kumaɲɔgɔnya in na
n'ala sɔnna ma a ye to lajɛli la a n'aw ka to lamɛnni la nin baro in kɛnɛ bɛna sigi aw ye don n'a nataw la walasa an bɛɛ lajɛlen ka se ka an fɛla fɔ jamana in ko la cogo min na k'a sababu kɛ wagati kɛra la ni e mɔgɔ min tun ye i fɛla fɔ n'i ma fara jamana nin kan i bɛ fara jamana juguw kan k'a sɔrɔ an bɛɛ dun ye maliden kelen de wa an bɛɛ lajɛlen da ka kan mali taɲɛli la an k'a bɔ an kunna k'a fɔ jamana in anw de ta don dɛ jamana in ye anw de ta ye maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ ka jamana in tiɲɛ an bolo u si denw tɛ jamana in kɔnɔna la wa nationalité 120 de bɛ u bolo anw minnu bɛ yen nɔ ni hali passeport tɛ an bolo k'an bɛ bɔ jamana in kɔnɔ ka taa jamana kɔ kan jamana in ye anw de ta ye an b'a fɔ an tɛ segin k'a fɔ wa an tɛ siran k'a fɔ fana jamana in ye anw de ta ye anw minnu ye jeunes ye anw de ye jamana in siniɲɛsigiw ye n'u y'a tiɲɛ ka di an ma anw n'an denw de b'an sigi a tiɲɛni kɔnɔ olu b'a tiɲɛ u bɛ taa kɔ kan u bɛ t'u sigi jamana in tiɲɛna mɔgɔ minnu bolo don n'a nataw la u si tɛ to jamana in kɔnɔ yan u n'u denw bɛɛ bɛ taa ayiwa hakili la aw bɛɛ lajɛlen faamuyali sɔrɔ la n'an donna maa min gasi la baro in kɔnɔna la an bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ